bɛ tanga ɲini dusukun bɛ tanga ɲini o waleya yelen in na a ko n'o kɛra setigi ala n'a fɔ mɛlɛkɛw ye o a ko faman ya'mal miskala zarati khayran yarahu a ko a y'a f'u ye o a ko danfɛnw jɔlen filɛ adamaden ani jinɛ a ko an sera kiri kɛnɛ kan dɛ a ko min ye min kɛ hɛrɛ ko la miskala jarati ɲɔgɔn na a ko bi a bɛ d'i ma Allahu akbar ne badenw i t'i jija i ka ɲuman caman kɛ nin don in na kɛlɛ b'i to a tigi ma dɛ a ko cogo do kɔfɛ wa man ya'mal miskala jarati sharan yarahu a ko i fana min kɛ juguman na a kumaba a misɛnmanin a bɛɛ lajɛlen bɛ taa kɛnɛ kan nin don ma a bɛ d'i ma dɛ ne badenw nka nin bɛɛ kɔfɛ an ma sɔn fiyewu adamaden kunkolo ka gɛlɛn dɛ nin bɛɛ kɔfɛ adamaden ma sɔn ne badenw adamaden kan ka sɔn sabula Ala taala ko kuranɛ kɔnɔ a ko ale ala kumakan tɛ wuli fiyewu n'ale ye min fɔ o bɛ kɛ Kalimu Jara wa sɛbɛnna papiye min kan o sɛbɛnni jara tampon tɛn'o touché tun ne badenw Ala taala ko cogo di o kɔfɛ kuranɛ kɔnɔ suratu Ali Imrana ka bɔ aya 80 i n'a fɔ aya 84 na ka taa bila aya 85 ni karamɔgɔ min b'a fɛ k'a kalan i b'a daminɛ aya 84 kan ka wuli n'a ye k'i kun da aya 89 kan o furancɛla kuma an karamɔgɔ Ala taala a ye min fɔ ye an k'o lamɛn ba ye Ala taala ko wa man yabtaki khayra al-islam diina falan yukbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin setigi ala kumana yan dɛ a ko jɔn o jɔn adamaden la walima jinɛ na e ye minɛli kɛ jinɛ wɛrɛ la min tɛ silamɛya dinɛ ye ko Muhamadu a f'u ye o adamaden o adamaden n'i ye minɛli kɛ jinɛ wɛrɛ la min tɛ silamɛya dinɛ ye jinɛ o jinɛ n'i ye minɛli kɛ jinɛ wɛrɛ la min tɛ silamɛya dinɛ ye falan yukbala minhu a ko dinɛ si tɛ minɛ ne ala fɛ ne badenw an tɛ dinɛ kɔntoro la dɛ anw ka kuranɛ ye min fɔ an b'o de lakali dɔrɔn ka tɛmɛ an tɛmɛtɔ don dinɛ bɛɛ ka taa n'i ta ye i kɛra sugu sugu ye e ka taa n'a ye ba ye karamɔgɔ tɛ mɔgɔ si baraji sɛbɛ wa tɛ maa si ka jurumi sɛbɛ wa ma balaka ila rasul foyi tɛ ciden ma ci laseli kɔ a fɔra an ye sa dɛ wa an y'a mɛn Ala taala ko o tigilamɔgɔw k'i ba silamɛya diinɛ na ka taa sira wɛrɛ kan a ko lahara jɔ dɔw na minal kasirina a k'olu ye maa bɔnnalenw de ye olu na bɔnɛ dɛ u bɛ bɔnɛ mun na u bɛ bɔnɛ de sabula olu tɛna hinɛ sɔrɔ fiyewu ala k'an kisi o ma dɛ o la an ka taa silamɛya diinɛ kɔ an mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yan nɔ an bɛɛ bɛ silamɛya diinɛ in de nɔfɛ o tɛmɛnen kɔfɛ o suratu Ali Imrana kelen kɔnɔ n'i b'a kalan karamɔgɔkɛ o a daminɛ aya 89 i ka taa bila aya 90 o furancɛ parce que karamɔgɔw ka aya tacogo tɛ kelen ye o de la n b'a fɔ nin fɔcogo in na Ala taala ko cogo di a ko inna allazina kafaru ba'da imanihim summa azdadu wa kufra lam tukbala tawbatuhum wa ulaika hum ladalun ala kumana yan tuguni koyi e ma ye ala ye hinɛ masa ye fɔlɔ in na a m'a fɔ n b'i jɛni koyi a ko de n'i ye tɔɔrɔ cogoya in na ka saya kɛ k'i sɔrɔ dɛ ko minal kasirina k'i ye mɔgɔ bɔnalen ye ne badenw nin kumakan in a ko cogo di yan a ko ne kan bɛ maaw ma maa minnu kafiriyala ne Ala taala ma o kɔrɔ ye ka ne Ala taala fitiriwaleya n ka hɛrɛ dilenw na ka n fitiriwaleya n ka nafa dilenw na ka n fitiriwaleya n ko sumali la ka ne Ala fitiriwaleya ni selibaliya ye ka ne Ala fitiriwaleya ni jagabɔbaliya ye ka ne Ala taala fitiriwaleya ni sumaliya ye ne kan bɛ o tigilamɔgɔw de ma a ko tigilamɔgɔw o ye jɔn min ye bada imanihim dɔnnibaaw ka kuma in lamɛn dɛ Wa kunfinw k'a lamɛn. A ko limaniya sɔrɔlen kɔfɛ mɔgɔw de ko don. Kafiri kunkelenw tɛ dɛ. Minnu bɛ boli sɔn n'u tɛ seli. Olu ko tɛ dɛ. N'o tɛ hali mɔgɔw bɛ yen u bɛ boli sɔn u bɛ seli. Ala ka kana nan d'u ma. Ne badenw. A ko mɔgɔ min dara a la. Limaniya yɛrɛ kɔrɔ ye ko danaya. A ko baada imanihim. A ko limaniya sɔrɔlen kɔfɛ. Ne Ala dɔnlen kɔfɛ. Kalimatu shahada fɔlen kɔfɛ. Seli birikawuli kɔfɛ. Sun kɔfɛ. Jagadi kɔfɛ. Heji kɔfɛ. Ɲumanya kɔfɛ. Ka tila ka na fitiriwaleya k'i kɔ don ne Ala bolo o de ko don. A ko ne Alahu taala. A ko foyi tɛna jiri o tigilamɔgɔw ye. Fo n'a kɛra kafiriya ye. N'o ye fitiriwaleya kɛlen o fana ye. Parce que kafiri yɛrɛ kɔrɔ ye ko fitiriwale de. Maa o maa fitiriwaleyala. Ɲuman kɛbaga la e ma. E tɔgɔ ye ko kafiri o de don nɛni tɛ fiyewu. Fitiriwaleya fɔtɔ de don. Maa min ye ɲuman kɛ sisan. E tilara ka k'o ma jugu ye. An yɛrɛ b'a fɔ an ka bamanankan na di. K'i kɛra fitiriwale ye dɛ. Wa Ala ko ten dɛ. A ko ne Ala dɔnnen kɔfɛ. Kira dɔnnen kɔfɛ. Kuranɛ dɔnnen kɔfɛ. A mɛnnen kɔfɛ. Hadisa dɔnnen kɔfɛ. A mɛnnen kɔfɛ. Ɲuman dɔnnen kɔfɛ. Juguman dɔnnen kɔfɛ. Ka tila ka ne Ala bila. Ka taa min? Ka taa juguman sira kan. I bɛ seli la halisa. Ka taa juguman sira kan. I bɛ sun na halisa. Olu ye kɛnɛkankow ye o. Seli tɛ se ka kɛ ka dogo o. Sun tɛ se ka kɛ ka dogo o. Wa jira tɛ se ka di ka dogo o. Bi tile in na kɔni. Nin si tɛ se ka kɛ ka dogo. Wa hiji tɛ dogolako ye. Yanni ka taa bɛɛ b'a dɔn. N'a nana bɛɛ n'a dɔn. Nin si tɛ dogolako ye tuguni. Olu bɛɛ kɔfɛ. I seginna tun ka taa kafiriya la. Halisa bilen i bɛ ka nin bɛɛ lajɛlen waleya. Ala taala ko lan tuqbala tawbatuhum. A ko ne Ala t'i ka tubili minɛ fiyewu. Allahu akbar. Ne badenw. An ka siran Ala ɲɛ. Ka to Ala ɲɛ siranɲɛ kɔfɛ. O dɔrɔn de da ka di anw na. Ala taala ko mɔgɔ minnu bɛ nin na. K'o to seli la. Mɔgɔ minnu bɛ nin na. K'o to sun na. Maa minnu bɛ nin na. K'o to hijiw la. A ko n'aw ko k'a bɛ segin ka na ne Ala ma ne Ala tɛ sɔn bilen. Sabula ne aw dɔn sa o. Nka Ala ye hinɛ masa ye dɛ. N karamɔgɔ ye hakili sigi. I ka kuma in a y'a da yɔrɔ fana lamɛnba ye. I bɛna Ala ka hinɛ i bɛna a ka hinɛ dɔn. I bɛna a ka makari dɔn. Ala taala a ye nin fɔ. A ko wa ulaika hum. A ko jamakulu dɛ. Ladalun a bɛɛ lajɛlen filibaga ye. A y'a to in jɔyɔrɔ la. A ko lahara don k'u ye mɔgɔ bɔnɛlenw ye. Nin aya in fana jɔyɔrɔ la. A ko lahara don na. A k'u ye mɔgɔ fililenw ye. O kɔrɔ ye cogo di? N'i filila, n'i ye fili dɔn dun, segin kɔ ka na Alahu taala ma. Nka mɔgɔ dɔw bɛ kuma dɔ fɔ. Ko jurumi dɔw bɛ yen. Ko n'i y'o kɛ, ko nafila dɔ selili b'a bali. Ko jurumi dɔ bɛ yen. Ko n'i y'o kɛ, ko wurudili dɔ b'a bali. O ye mɔgɔ min t'a kɛ kɔrɔlen n'a y'o sɔrɔ. N'o ye nin kɛ a bɛ se k'a nafa. Mɛ e ye juguman kɛ bi. Ka o wurudili in kɛ bi. Ko jurumi yafara. Ka juguman kɛ sini. K'o wurudili in kɛ sini. Ko jurumi yafara. Bilahi an b'a fɔ Ala taala ka ɲɛ i ma. Sɛtanu fara i la n'o tɛ sɛtanu b'i la dɛ. Nin ye Ala kumakan ye. A ko tigilamɔgɔw dɛ. U bɛ fili kɔnɔ. O tuma na n'i ye fili dɔn diɲɛ kɔnɔ yan. I bɛ segin ka bɔ fili in kɔnɔ ka tobi ka taa ne Ala ma. Kuma kɔrɔ de ye n b'a minɛ fɛnɛ. Mɛ n'i tora a bolo dun. Ne Ala t'i ka tobi minɛ dɛ. An ka siran Ala taala ɲɛ. Ala ko cogo di? O suratu Ali Imurana kelen o kɔnɔ. An karamɔgɔ. N'i b'a kɛla. I b'a daminɛ suratu a aya 91 na ka taa bila aya 92 o furancɛ. Ala ko cogo di? Lan tanalu albira. Hatta tunfiqu mimma tuhibuna. Wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. I Ala kumakan ye. A ko ne Ala taala ko. Naamu gɛlɛya. A ko yala aw ma fɛn nata de wa? Aw ma fɛn jigiya de wa? Ka fɛn nata. Ka fɛn jigiya. K'aw to diɲɛ kɔnɔ wa? Alibira. Ɲuman na wa? A ko yala aw ma ɲuman nata? Aw ma nata ɲuman kɛli la fiyewu. Fo juguman kɛ. A ko a ye nata ɲuman kɛli la. Ka taa ne Ala ma. A ka ɲuman fɛnɛ. Hata tunfiku. F'aw ka taa nafakatoli kɛ ɲuman fɛnɛ na ne Ala ma. Min ma ka bɔ fɛn na tuhibuna i yɛrɛ ye min kanu ani ne Ala ye min kanu. Aa ne badenw. Nin kuma in kɔrɔ bɛ kuma caman ta dɛ. Ne baden. N'i b'a fɛ. Ka motonin di. I balimakɛ ma. I jija a ka kɛ moto ɲumannin ye. Aa kana motonin d'a ma. Min bɛ boli tile fila k'a jɔ ka kungo bila a kan dɛ. I ma ɲuman di dɛ. I ma ɲuman di. Ne baden. N'i b'a fɛ ka mobilinin di. I balimakɛ ma dun. A kɛ mobilinin ɲuman ye. K'a d'a ma k'a bila kungo la. O cɛ man ɲi dɛ. Ne baden. N ka fanikɔrɔ minɛ. I jija. A bɛ di maa min ma. O yɛrɛ ka kanu yɔrɔ sɔrɔ fani in na. O kɔrɔ ye k'a fɔ. Fani sɔgɔsɔgɔlen di mɔgɔ ma dɛ. Ne badenw. I ma ɲuman di koyi. Ne baden. E ka balo la. I b'a fɛ ka dɔ sɔn balo la. Malo caman b'e bolo. Makɔrɔni caman b'e bolo. Ɲɔ caman b'e bolo. Jumɛn de ka di e yɛrɛ ye? Ni makɔrɔni ka di i yɛrɛ ye. N'i b'a fɛ ka dɔ di maa ma. I t'o dɔ d'a ma wa? O ye ɲuman ye ne Ala y'o minɛ. A ko i ka ɲuman kɛ fɛn na. I yɛrɛ ye min kanu. O kɔrɔ ye k'a fɔ ne Ala tɛ fɛn tiɲɛnen fɛ. A ye tiɲɛni dabila. Ne Ala tɛ tiɲɛnen fɛ dɛ. Ne Ala bɛ ɲuman dɔrɔn de fɛ. A ko a ye fɛn di ne Ala ma. A yɛrɛ ye min kanu. O kɔrɔ ye. Maa si kana fɛn di ne Ala ma. I ma min kanu dɛ. Aa n'i ye fɛn di Ala ma. I ma min kanu. I ye kungo de kɛ. Voilà an karamɔgɔ. O détail. E b'a fɛ ka ko dɔ kɛ Ala kama. Maa se t'e ye fiyewu. K'a kɛ Ala kama. E y'i bɛlɛn. Ka taa dɔ ta ta. K'e bɛn'o di Ala ma. Ala ko ne t'o fɛ dɛ. Sonkɛba saraka bɔ la. Ala t'i fɛ koyi. Ala t'o fɛ. O t'i minɛ fiyewu. Ne baden. E ko ko f'i ka fini dɔ di balima ma. E taar'i bɛlɛn. Ka taa don dɔ ka butigi kɔnɔ. K'o ka fini ɲuman dɔw ta. Ka t'o di balima ma. I ma jɛlen di Ala ma dɛ. Ala t'o fɛ. O tuma na. E b'a fɛ ka min kɛ Ala ko la. E se ye dɔrɔmɛ 100 ye k'o kɛ. Ko f'e ka 50 000 dépenser. Ne baden. I ma ɲuman kɛ dɛ. K'a dépenser Ala ma. Ka tila ka jɔrɔ. A bɛna sara wa? A bɛna sara wa? I t'o dɔn dɛ. K'a yurugu. K'i bɛna di Ala ma. Ala ko ne t'o fɛ dɛ. Ne badenw. A ko n'a bɛ min di ne Ala ma. A y'o kɛ jɛlen ye. A k'a kɛ ɲuman fana ye. Ne Ala mako b'o de la. Balimatigiw. Ne baden. O ye ɲuman dɔ ye dɛ. Ka furuɲɔgɔnya gasi sigi. O ye ɲuman dɔ ye dɛ. Denmasaya gasi dun. O ye ɲuman dɔ ye dɛ. A ko denw k'u masaw bonya. Ka ko t'u masaw ta la. O fana ye ɲuman dɔ ye dɛ. Furukɛ k'a furumuso bonya. Muso k'a cɛ bonya. O fana ye ɲuman dɔ ye dɛ. Ne badenw. Baarakɛɲɔgɔnw ka ɲɔgɔn bonya. O fana ye ɲuman dɔ ye. Ne badenw ɲuman ka ca. I n'a fɔ juguman ka ca cogo min na. A ko ne Alahu taala. Aw tɛ ɲuman foyi nafa ka to. A dɔgɔmanin na. Walima a kumaba la. Ko ne Ala tɛ min dɔn. Ne Ala b'a bɛɛ dɔn. Wa ɲɛ b'a bɛɛ la. N tulo b'a bɛɛ la. A ka ɲuman kɛta. Ne Ala b'a bɛɛ dɔn. Ne ɲɛ b'a bɛɛ la. Wa n tulo b'a bɛɛ la. Juguman kɛta. Ne Ala b'a bɛɛ dɔn. Ne Ala ɲɛ b'a bɛɛ la. Wa ne Ala ɲɛ ne tulo b'a bɛɛ lajɛlen na. Ne badenw. Nin ye Ala kumakan ye. Suratu Ali Imran kɔnɔ. O tɛmɛnen kɔfɛ. Alahu taala ko cogo di? Kuranɛ kɔnɔ. Kuranɛ sura jumɛn? Suratul Maida. Suratul Maida kɔnɔ. Aya 30 ani aya 8. Ka taa bila aya 40 na. O furancɛ lajɛ ba in. Ne baden. Setigi Ala ko cogo di? A ko faman. Maa jumɛn de bɛ aw la sa? Min b'a di zulmihi. A ko tɔɲɔ kɔfɛ. Wa silaha ka ɲali kɛ. Fa inna laha. I ka dɔn ne Ala. Yatubu ne de minɛlibaga ye tuubi la alayhi n ka jɔn kan. Ne baden. E y'a fɔ sisan. I ka du dahirimɛ. O tun tɛ sɔrɔ fiyewu. F'e ka dɔ tereke. E y'o dɔn tuma min na. E ko ko Ala ne bɔra o la. Ne na n ta kɛ ɲuman ɲini ye. Ne baden. K'i bɛlɛ ka taa walimuso nɔfɛ. O ye juguman ye. E y'o dɔn don min na. E ko ne na dan halala ma. Ka walikɛ muso to a ye. O ye juguman dɔ ye dɛ. Ne badenw i tun ye gulɔmina ye e y'a dɔn don min na ko gulɔ ye haramu ye e ko ko n seginna ka taa Alahu taala ma o ye ɲuman dɔ ye dɛ ne badenw e balo kun ye mɔgɔ faga ye i ka du dahirimɛ bi sɔrɔ o mɔgɔ faga in de la e y'o dɔn don min na e ko ne seginna n tɛ mɔgɔ faga bilen nkalon kan n seginna ka taa Ala ma o kɔrɔ ye n y'o bila dɛ ne badenw e kɛra muso ye e bɛ to k'i bɛlɛ sɔn ka taa walicɛ fɛ yen k'i da k'i kɔ don i cɛ bolo k'i ma ɲuman kɛ dɛ ne badenw e bɛ to ka nisɔndiya so kɔnɔ ani karew kɔnɔ i cɛ fɛ walicɛw fɛ nka so kɔnɔ e datigɛlen don i cɛ la i ma ɲuman kɛ dɛ ne badenw e dun bɛ seli la e dun bɛ sun na e dun ko k'i bɛ ka Ala ɲini e ko k'i bɛ ka alijinɛ ɲini e ko k'i bɛ sira kaburu dingɛ kɔnɔ dali kelen na miiri ɲɛ ne badenw i ma ɲuman kɛ dɛ i tɛ nisɔndiya min k'i cɛ ye kuranɛ sariya ko tɛ k'i kana kɛ cɛ wɛrɛ ye i tɛ nanini min k'i furukɛ n ba kuranɛ ko ten a ko i kana o nanini kɛ maa si ye i tɛ nɛgɛni min tɛ furukɛ kan so kɔnɔ kuranɛ ko i kana o nɛgɛni kɛ walicɛ wɛrɛ si la kɛnɛma ne badenw nin de y'a jɛlen ye koyi o caman na walicɛw bɛ yɛlɛ o n'an ta tɛ yɛlɛ dɛ a bɛ ten koyi n'u bɔra kɛnɛma ko karisa muso ye k'a nisɔn ka di dɛ ko nka n'i sera a ka so a tɛ sɔn foyi ma ne badenw o cogoya kelen in na an silamɛcɛw jalamugutigiw kɔlɔsitigiw a bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan anw bɛ girin na don o don silamɛya girikajɔ la i muso tɔɲɔlen b'i bolo so kɔnɔ Ala k'o man ɲi dɛ Ala k'o man ɲi dɛ i furumuso ka hakɛ o d'a ma koyi muso ka hakɛ d'a ma muso ka hakɛ ye min ye i kan dɛ o di a ma ba ye ne muso ko 100 di yan i b'a fɔ 100 tɛ mun ne bɔra kɛnɛma e bɛ 1000 di dɔ ma i ma ɲuman kɛ dɛ wa i yɛrɛ kun janfa ne muso kuma n'i fɛ so kɔnɔ e tɛ kuma o fɛ nka kɛnɛma kuwa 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 i ma ɲuman kɛ dɛ ne badenw i ma ɲuman kɛ wa i ka miiri a la ka da a la ko saya don na kaburu dingɛ kɔnɔ wana keru ni wana keru olu de bɛna don i kan kaburu dingɛ kɔnɔ k'i ɲininka i ye fɛn o fɛn kɛ dugumakolo kɔ kan o don na i muso t'i kɛrɛfɛ o don na i cɛ t'i kɛrɛfɛ dɛ nka hakɛ o hakɛ b'i ni muso in cɛ Ala taala b'a bɛɛ ɲininkali kɛ o don ne badenw i k'i jija i jo ka sɔrɔ a la dɛ o tɛmɛnen kɔfɛ sisan denmisɛnninw an k'an masaw dɔn dɛ sabula Ala taala ko ten a ko ale Ala kɔfɛ fɛn jumɛn ka bon dugumakolo kɔ kan o ye bangebaa fila ye a ko ale Ala kɔfɛ bangebaa fila de ka bon dugumakolo kɔ kan ni fɛn bɛɛ ye maa min ma sɔn ka ko to a fa n'a ba ta la o tɛ se ka ko to ne Ala ta la dɛ kɛcogoya foyi t'a la maa min ma se k'a fa n'a ba naani o tɛ se ka ne Ala taala sɔrɔ fiyewu n'i fa ko 1 e ko 10 ne badenw nin yɔrɔ t'i ye lahara jɔ don na jahanama kɔ ne ba ko 1 e ko 10 ne badenw nin yɔrɔ si t'i ye lahara jɔ don fo ni Ala taala hinɛn'i na ni jahanama tɛ sabula Ala ko ko diɲɛ ye foyi ye dangaden bolo fa dalaminɛ den ba dalaminɛ den fa bugɔ den ba bugɔ den den belebele falen jamajan a b'i jɔ a ba kunna ko n tɛ a b'i jɔ a fa kunna ko n tɛ Ala taala ko ten fɛnɛ ko n tɛ wa ne Ala ka hinɛ ti dɔ sɔrɔ a la ne badenw n'i ye fɛn o fɛn kɛ diɲɛ na yan i bɛ t'o de sɔrɔ lahara jɔ don o la Ala taala ko ten a ko maa minnu bɛ yen n'olu ye juguman dɔn ka segin ka na ne Ala taala ma yanni saya don cɛ a ko ne Ala taala gafuru rahim a ko ne Ala bɛ hinɛ olu la o la ne badenw an k'an jija jugumanw dɔnnen kɔfɛ an k'an yɛrɛ fosi ka bɔ u bɛɛ lajɛlen na Ala taala ko cogo di o suratul maida kelen kɔnɔ ka bɔ aya 39 na ka na bila aya 40 na Ala ko cogo di alam ta'lamu anna Allaha lahu mulku samawati wal ardi a ko t'a dɔn ko ne Ala taala ne de ye masa ye masa min ni dugumakolo kana n'a jukɔrɔfɛnw mara bɛ Ala min bolo ne de ye masa ye sankolo kɔnɔna a n'a kɔnɔfɛnw o mara bɛ Ala min bolo ne de ye masa ye a b'aw t'a dɔn ko ne Ala taala ye mara masa ye wa yu'azibu man yasha a ko ne Ala taala bɛ maa jan ka taa don na don min ye n diya ani mɔgɔ min fana ye n diya a ko n b'o jan ka taa dɛ Wa yaghfiru liman yasha. A ko ne Alahu Taala bi yafa ka bɔ mɔgɔ ma juguman na. Yasha. Maa min ye ne Alahu Taala ja. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. A ko ne Alahu Taala ye masa ye. Ne bɛ fɛn ni bɛɛ lajɛlen latigɛ ni n ka fanga ni n ka se ye. Ne ba dɔn i ma nin kumakan in mɛn. Hali bi Ala bɛ ka hinɛ a ka jɔn na. A bɛ ka k'an ladɔnniya o. Yanni gɛlɛma yɔrɔw cɛ o. A ko cogo di. Adamaden k'a dɔn. K'a fɔ sankolo ni dugumakolo mara de b'ale Ala bolo o n'u kɔnɔfɛnw. Marabaga wɛrɛ si t'o la. Fo n'a kɛra Ala ye. Nin bɛ kuma tɔgɔtigibaw kan. A bɛ kuma faamabaw kan. A bɛ kuma mɔgɔ ɲɛmɔgɔbaw kan. I ye marabaga ye. Nka kalifalen don i la. A ma kalifa min ma fiyewu. O de ka bon a bɛɛ ye. O tuma maratigi o. I b'i hakili jigin na. Kumana bɛɛ lajɛlen na. K'a fɔ ko e ka mara. Hakɛ dɔ de b'i n'i ka maradenw cɛ. I kɛra jamanatigi ye o. I kɛra minisiri ye o. I kɛra député ye o. I kɛra jamatigiba ye o. I kɛra dawulatigiba ye o. A bila i hakili kan tuma bɛɛ lajɛlen. Ko hakɛ dɔ de b'e n'i ka maradenw cɛ. Parce que mara kalifara e de ma. Nka i ta tɛ. I fɔra dɔ kɔ. N'i kɛra président ye. Dɔ bɛna f'i kɔ. I fɔra dɔ kɔ. N'i kɛra ministre ye. Dɔ bɛna f'i kɔ. I fɔra dɔ kɔ. Dɔ bɛna f'i kɔ n'i kɛra député ye. A bɛ nin cogo kelen de la. I fɔra dɔ kɔ. Dɔ bɛna f'i kɔ. N'i kɛra bolitigiba ye. I fɔra dɔ kɔ. Dɔ bɛna f'i kɔ. N'i kɛra dawulatigiba ye. I fɔra dɔ kɔ. Dɔ bɛna f'i kɔ. O la kow cun ka sumaya i ka dan hakɛw la. Ne badenw. Mara bɛ fɛn min bolo. O ye Alahu Taala de ye. O Ala ko. A ko ne bɛ maa dɔ jangata. Don na. Don min ye ne Ala ja. N bɛ maa jangata. Don na fɛnɛ. Maa min jangatalen ye ne Alahu Taala ja. Aa ne badenw. Nin ma hakili jigin kira ka kuma dɔ la. Hadisa kɔnɔ. Alayhi salatu wa salam. Kira ko. A ko Alahu Taala ko don min na. Ko mɛlɛkɛ ka taa ni fiyɛ adamaden na. K'a to a ba kɔnɔbara la. Ko y'a sɔrɔ. Adamaden ka koɲɛ. Dugumakolo kɔ kan. A bɛ min kɛ. A bɛɛ lajɛlen sɛbɛnlen don k'a ban pewu. Ɔ ko jumɛn sɛbɛnna. Dali kɔfɛ. O bila adamaden ye. Ko adamaden si hakɛ bɛ sɛbɛn. Adamaden garisigɛ. Ko o bɛ sɛbɛn. Adamaden a bɛna kɛ jɔn kunnandi ye wa a bɛna kɛ jɔn kunnango ye wa a ko nin de bɛ sɛbɛn ko ka bila adamaden ɲɛ ko n'o kɛra ka ban ko setigi Ala b'a fɔ mɛlɛkɛ ma o ko kalimu ta ka bɔ papiye in kan kalimu n'u jara o kɔrɔ ye kalimu tɛna se k'o toucher tun a sɛbɛnna papiye min kan a sɛbɛn ji jara o kɔrɔ ye k'a fɔ o ji tɛna se ka baara tuguni ne Ala fɛ yan. Aa ko ne y'ale kira hami kosɛbɛ. A ko adamaden dɔw bɛ yen. Olu bɛ baara kɛ. Ɲuman na. U si daminɛ bɛɛ. Ko fo ka na surunya saya la. Ko fo k'u ni saya tɔ kɛ. Ɲɔgɔn ye kelen ɲɔgɔn ye. O kɔrɔ ye k'a fɔ si hakɛ bɛ ɲini ka na se. K'olu bɛ hitaji. Ka bolisɔn bila. Olu bɛ hitaji. Ka jinɛya bila. Olu bɛ hitaji. Ka gulɔ bila. Olu bɛ hitaji. Ka janfa bila. Olu bɛ hitaji. Ka tɔɲɔ bila. Olu bɛ hitaji. Ka furumuso tɔɲɔ bila. Olu bɛ hitaji. Ka sigiɲɔgɔn tɔɲɔ bila. Olu bɛ taa min de ye. Olu b'u ɲɛsin Ala ma. U ka fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ Ala ye ko saya bɛ n'u sɔrɔ ten. K'a sɔrɔ u y'u si kunfɔlɔ bɛɛ kɛ juguman na. Ne baden. I hakili sigi i ka nin lamɛn dɛ. I hakili sigi i ka nin lamɛn. E mɔgɔ min ko. Ani k'a miiri dusukun kan. Ko jurumi t'i la bilen. Seli kɛ kojugu fɛ. Nin lamɛn dɛ. E mɔgɔ min ko. Ko jurumi t'e la bilen. Ala wele bonya kojugu fɛ. Nin lamɛn koyi. E mɔgɔ min ko. Ko jurumi t'e la bilen. Sabula e bɛ ɲumanya la tuma bɛɛ lajɛlen na. Ko jurumi t'i la bilen nin lamɛn dɛ. Dɔnkilidalaw yɛrɛ de b'o fɔ. Ko saya jɔrɔ tɛ n na. Ko labancogo jɔrɔ bɛ n na. A kumakan kɔrɔ de filɛ nin ye. O b'o cogo kelen in de la. Maa bɛ yen fɛnɛ. A b'a si bɛɛ lajɛlen kɛ. Ɲuman ma. A bɛ sinji tugu. O juru tɛ k'a la fiyewu. A bɛ ɲumanya kɛ. O juru si tɛ k'a la. A bɛ balimaya dilan. A bɛ furuɲɔgɔnyaw dilan. A bɛ seli. Dan t'a ka seli la fiyewu. A bɛ sun. Dan t'a ka sun na fiyewu. A bɛ hinɛ kɛ. Dan t'a ka hinɛ na fiyewu. A ko nka ni saya cɛ bɛna surunya tumana min na k'a ni alijinɛ tɔ bɛ to nɔngɔn ɲɛ kelen de ye. Aa ne badenw. Latigɛ la. Min sɛbɛnna. K'a bɛna kɛ jɔn kunnango ye. A bɛna keleku. A bɛ to sira in de kan dɛ. Ne badenw. A fɔ man kan ka hami nin na. N'i kɛra bonyatigi ye. Garibukɛ min b'i ladi. N'i kɛra ala jɔnba ye. Garibukɛ min b'i ladi. I b'i hakili jigin tuma bɛɛ. Ka taa ni hadisa in na. A ko ni jɔn ma sa. I ma taa dilan na dɛ. O ye bamanankan dɔ fana ye. Ɔ saya in bɛna sɔrɔ. E bɛ cogoya di sa. I b'i ka ɲɛ in kɔnɔ wa. I b'i ka bonya in kɔnɔ wa. I b'i ka dawulatigiya in kɔnɔ wa. O dɔnbaga ye ala ye dɛ. E t'o dɔn koyi. Ne badenw. O tɛ yɛlɛmaw dɛ. Olu de bɛna keleku ten. U tun tɛ jɛnɛya kɛ fiyewu. U bɛ kɛ jɛnɛyakɛla ye. Aa e bɛ maaw ye kabala koyi. Ni maa kelen y'a ye don min na. Ee ko karisa yɛrɛ koyi. Ko walahi. Ko n y'a ni karisa ye dɛ. Mɔgɔw bɛ kaba la. Ne badenw. O ye kunnangoya de ye. Ala k'an kisi k'an tanga ka bɔ o ma. O la ala kɛra kisi nɛɛmɛ b'a ma. Ale de tun bɛ miiri nin kumakan in de la. A ko setigi ala ko a kalimu jara o tɛna sɛbɛn bilen walima k'a yɛlɛma bilen ka kumakan wɛrɛ bila yen. Setigi ala ko a sɛbɛnna papiye min kan a dabaji jara o tɛna yɛlɛma bilen ka dabaji wɛrɛ kɛ k'a sɛbɛn fɛnɛ. O la ne badenw. N'i kɛra selikɛlaba ye. E tɔɲɔgɔn min b'i kɛrɛfɛ n'a ma seli matarafa i jija i ka k'a nɛgɛbaga ye ka taa ala ma. N'i kɛra selibagaba ye e tɔɲɔgɔn min b'i kɛrɛfɛ n'a bɛ boli sɔn na n'i n'a donnen don ɲɔgɔn na i jija i kana fara a kan dɛ i jija i k'a nɛgɛ dɔɔni dɔɔni i k'a bɔ a la. Ne badenw i kan ka hinɛ minɛ de. Nka o la sa e kan'i yɛrɛ fisamanciya boli dɔ kan ko nin ye son ye dɛ. Ka ne yɛrɛ fisamanciya bonya o kan. Sunkɛba bɛna laban cogo min na o sɛbɛnlen t'e bolo. E n'i ka mɔgɔ ɲumanya i ka mɔgɔbaya in a bɛna laban cogo di o sɛbɛnlen t'i bolo dɛ. Nka i bɛ dugawu k'a ye ko ala k'a kana ka bɔ a la. Ne ci kɛra tɔɲɔli ye e min bɛ yen ne tɛ tɔɲɔ kɛ e ye jinɛ tigɛ o la a b'a dɔn cogo di k'a bɛ tɔɲɔli la. E de kan ka kɛ gɛrɛbagaya la k'a ladi k'a bilasira. A bɛna sa cogo di e t'o dɔn dɛ. E bɛna sa cogo di e t'o dɔn dɛ. O la a fɔra ten ko selibaga kana ɲugu selibali la, sunbaga kana ɲugu sunbali la, jɛgɛdibaga o kana ɲugu jɛgɛbɔbali la, ɲumanya kɛbaa o kana ɲugu ɲumankɛbali la. Ne badenw a bɛɛ lajɛlen bɛ nin cogo in na ka taa saya bɛ n'aw sɔrɔ cogo di den o dɔnbaga ye ala ye. Kira o de fɔ ale salatu wa salam. A ko ale tun bɛ miiri nin kumakan in na waati bɛɛ lajɛlen na. N'ale miiri kun sera nin ma dɔrɔn a sigilen bɛ siran. Ne badenw o la i bɛ maa caman ye a bɛ juguya siraw kan a bɛna se yɔrɔ dɔ la a bɛɛ tɛ siban yɛrɛ ye koyi. Sabula ala ta ala ko ten a ko ne bɛ maa kana maa min kana ni ye n diya n bɛ mɔgɔ jangata mɔgɔ min jangatali ye n diya a bɛɛ tɛ sibanko ye dɛ. Ala ta ala ye mɔgɔ mɔgɔ da kana kama n'a bɛ juguman kan fɔlen ninnu dɔ la o ala kelen in de bɛna a tigɛ minɛ k'a sama k'a bɔ o la limaniya bɛna dusukun kɔnɔ ka sɔrɔ saya tɛ. An b'o yɔrɔ fɛnɛ fɔ dɛ. An b'o yɔrɔ fɛnɛ fɔ. N'i m'o yɔrɔ fɔ ka d'a kan maa caman bɛ juguman na n'olu y'a miiri fɔcogo dɔ in na olu b'a fɔ ko ni ne taara ɲumankɛ la sisan dɔrɔn ko n bɛ sa. O tɛ dɛ. Ala y'i da kunnaja de kama. Ni ala mago b'i la ka juguman in gosi i la k'i to kɛnɛya kɔnɔ a bɛ juguman in gosi i la i bɛ se ka san bi k'o kɔfɛ fɛnɛ. O bɛ se ka kɛ. O ye setigi ala ka latigɛ de ye. O b'a jira i la a ka di ala ye i ka girin caman kɛ silamɛya la ani silamɛya nɔfɛ k'i to diɲɛ na. Ne badenw ni ala y'a ye a ma bɔ e bolo kɛnɛya waati la n'i ye jɔ kunnandi fɛnɛ ye n'i si kɔrɔla saya natuma na a bɛ se k'i bɔ juguman in fɛnɛ kan k'i bila ɲuman kan. I bɛ segin ka taa ala ma ale ala b'a minɛ. Nin ye ala ta ala kumakan ye. A ko n b'a dɔn fɛn ni o fɛn ni ale ala de b'a bɛɛ latigɛ. Saya ala de b'a latigɛ. Ɲɛnamaya ala de b'a latigɛ. Bonyatigiya ala de b'a latigɛ. Dɔgɔninya Ala de b'a latigɛ. O kɔrɔ i kɛra maanin ye o, Ala Taala b'a latigɛ. I kɛra mɔgɔba ye o, Ala Taala b'a latigɛ. Fasaya o ye Ala ka latigɛ ye. Basaya o ye Ala Taala ka latigɛ ye. Furumuso saya o ye Ala Taala ka latigɛ ye. Furukɛ saya o ye Ala Taala ka latigɛ ye. Woloden saya fɛnɛ o ye Ala Taala ka latigɛ ye dɛ. Nafolotigiya o ye Ala ka latigɛ ye dɛ. Fantanya o ye Ala ka latigɛ ye dɛ. O la sa e mana kɛ nin groupe fila min ye dɛ, i ka cun ka sumaya. N'i kɛra masa ye, a cun ka sumaya. Ala y'a latigɛ i ka k'a ye, o bɛ sɔrɔ nin kumakan in de fɛ. N'i kɛra sɛgɛnkɛlaba ye baaraw la, i tɛ fɛn sɔrɔ fɛnɛ, Ala Taala de y'o latigɛ i ye, o bɛ sɔrɔ nin kumakan in na. An bɛ min fɔ ale ka min ɲini Ala fɛ, o ye de Ala Taala k'an kana fo ka taa san laban ma. A kana an bila juguman kan fiyewu. Ni juguman minnu b'an bolo, Ala k'olu gosi an na. An sigi kun, an bɛ dugawu kɛ ka taa Jara ma, Musafa Jara. Ala ka hinɛ a la, Ala ka dayɔrɔ nɛɛma. Silamɛfuru bɛɛ, Ala ka yafa bɛɛ ma, Ala k'u bɛɛ dayɔrɔ nɛɛma. Ala ka sijan kalifa an na, Ala k'an yɛrɛ ɲɛ an ta don cɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ, Ala Taala ko cogo di? An tun bɛ ka kuma aya min na, o ye Suratul Maida ye. An ye Suratul Maida bila yen. An nana sura jumɛn kɔnɔ? O ye Suratul Jumura ye. Suratul Jumura k'a bɔ aya 48 ka n'a bila aya 49. An karamɔgɔ, n'i b'a fɛ k'a kalan, i b'a ta ni aya in na, o furancɛ lajɛ. I bɛ nin kumakan in sɔrɔ yen, i n'a dɔn garibukɛ ni kumakan tɛ, o ye setigi Ala kumakan ye. Kuranɛ ye fɛn kelen ye, la tabdilu wala ta'wilu, a tɛ se ka yɛlɛma, a tɛ se ka falen, kumakan kelen dɔrɔn de don. O la sa, setigi Ala ko cogo di? Bisimilahi rahmani rahim. Faiza masani alayhi insana durudana summa iza tawalinahu ni'amata mina qala innama utituhu ala ilmu bal hiya fitnatu walakin aktharuhum la ya'lamuna. Ne Ala kumakan ye dɛ. Wa nin ye tiɲɛ ye. An karamɔgɔ a fɔ a ko cogo di? A fɔra k'a bɛna e b'o mɛn wa? Ne t'o mɛn o. E t'o mɛn o. Ne m'a fɔ cogo di? O bɛ walawala ye cogo di sa? An karamɔgɔ, setigi Ala ko, a ko tumana min na, ni ne Ala Taala ye magali kɛ adamaden na tɔɔrɔko dɔ la, ni ye magali kɛ adamaden na degunko dɔ la, ni ye magali kɛ adamaden na jigilamisɛnyako dɔ la, ni ye magali kɛ adamaden na kunko gɛlɛn dɔ la, ni ye magali kɛ adamaden na siraba kan ka mobili yuguyugu a ma bin, ni ye magali kɛ adamaden na ji kan ka fiɲɛ don baton kɔrɔ a ma bin, ni ye magali kɛ adamaden na a ɲɛ bɛ tasuma nɔtɔ la a ma tiɲɛni kɛ bilen, ko adamaden bɛ mun fɔ? Aa, ni tabana danko nana, ni fasaya nana, o ye jigitigɛ ko dɔ ye dɛ. Nka i kana i jigi tigɛ. Ala ko i jigi da ni Ala kan, o ye fitina dɔ ye o. Ni basaya nana, o ye jigitigɛ ko dɔ ye o. O ye gɛlɛya ko dɔ ye o. O waati kɔnɔ, fa mana sa, hali ni den tɛ seli, o waati kɔnɔ, a bɛ Ala wele ko caman kɛ dɛ. Ni cɛ sara dun, hali ni muso tɛ seli, o tile 2 kɔnɔ, a miiri bɛ taa Ala la dɛ. A b'a fɔ Ala ni ce. Aa, Ala ye dɔrɔn ne bɛ se ka nin kɛ. Ni muso wolodennin sara, a miiri bɛ taa mini? A bɛ seli a tɛ seli o, a miiri bɛ taa Ala la dɛ. Ni mobili yuguyugura, Ala k'an kisi a binni ma, o waati la, bɛɛ lajɛlen bɛ Ala ko fɔ. Maa min bɛ seli o, mɔgɔ min tɛ seli o, hali dɔw tɛ se Ala yɛrɛ fɔ ko ɲuman na, nka bɛɛ bɛ Ala wele. Ni bato yɛlɛku yɛlɛkura ji kan, ko fɛn dɔ donna a kɔrɔ, k'a b'a fɛ ka yɛlɛma, o yɔrɔ in na dɛ, adamaden bɛɛ miiri bɛ taa Ala la, bɛɛ bɛ Ala wele. E Ala, e Ala, subahanallahi, subahanallahi, Ala hinɛ na. Ni gɛlɛya nana, ko wari banna pewu, jɔn miiri bɛ jigin mun na, o ye setigi Ala de ye. Hali n'a sɔrɔ a ka baara ye sonyali ye, a b'i dalen to ko Ala, ne kan ka taa yɔrɔ jumɛn na bi, ne bɛ se ka dɔ kun ci sa. A ye Ala tɔgɔ fɔ koyi. A miiri bɛ taa Ala la. Ala ko, ni gɛlɛya ko in, o b'e kan, ni jigimisɛnya ko in, o b'e kan, ni degun ko in, o b'e kan, tumana min na, iza kawalnahu ni'amata, a ko ne Ala Taala i ka degun ko in falen hɛrɛ la dun. O kɔrɔ ye, fa salen kɔfɛ, Ala nana Limaniya d'i ma. Ka na hɛrɛba dɔ k'i ye. O kɔrɔ ye. Ba salen kɔfɛ. Ala nana limaniya d'i ma. K'i bɔ o gɛlɛya kɔnɔ. Ka n'i kɛ hakili sigilenba ye. K'i kɛ hɛrɛtigiba ye. O kɔrɔ ye. I cɛ salen kɔfɛ. Ala taala nana limaniya d'i ma. K'i kɛ hɛrɛtigiba ye. K'i kɛ hakili sigilenba ye. O kɔrɔ ye i muso salen kɔfɛ. Ala taala nana limaniya d'i ma. K'i kɛ hɛrɛtigiba ye. K'i kɛ hakili sigilenba ye. Jigi min tun b'a ɲa e ye dɛ. N'a bilennen miiri bɛ da min kan dɛ. O bilen kɔfɛ. Ala taala nana e b'o gɛlɛya kɔnɔ. Ka tila ka na jigin den ma. Ni nin tun b'a k'i ye 10 000 nin b'a k'e ye 20 20. Ala taala b'a fɛ ka mun fɔ. A ko ni tɔɔrɔ ye adamaden sɔrɔ. A da bɛ jɔ ni Ala la dɛ. Wa da jɔna dɔrɔn tɛ dɛ. O waati bilahi. Dusukun bɛɛ bɛ taa Ala la. Ni dusukun taara Ala la, u ye ne Ala wele, ne Ala taala nana yɛlɛmali k'u ye, u ka gɛlɛya in na, k'o falen u ye, nɛɛma dɔ la dun, ka bɔ n yɔrɔ, min lakɔrɔ ko ka bɔ ne Ala yɔrɔ. K'a la, adamaden bɛ fɔli kɛ sa. Inama utituhu alal ilim. Ne yɛlɛma yɛlɛma ta koyi. N'o tɛ ne kun tɛ bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ. N ko karisa ye falan kɛ tan dɔrɔn mobili jɔra ten. Bilahi karisa tɛ koyi. N'a ye bouton in digi dɔrɔn avion tun bɛna suuru bilahi a ma se ka bin fiyewu. Bouton digibaga tɛ koyi. Bouton tɛ. Bouton tɛ fiyewu karamɔgɔ. Bouton digibaga ye jɔn ta ye karamɔgɔ. O ye setigi Ala ta ye. Jɔn de b'a hakili de k'a kɛ tan. O ye Ala ye o. Jɔn de bɛna gosi ka bɔ hɛrɛ in bolo. Ko dɔn tɛ dɛ. Ala de don. A ko n'o kɛra, ni ne Ala y'i fosi ka bɔ gɛlɛya ko kɔnɔ, k'i fosi ka bɔ degun ko kɔnɔ, k'i fosi ka bɔ jigitiɲɛ ko kɔnɔ, k'i fosi k'i bɔ fantanya la, k'i kɛ nafolotigiba ye, k'a bɛ mun fɔ don? A b'a fɔ sa o. A ko ale ka plan de ye nin kɛ. Plan tɛ. A ko ale ka cɛsiri y'a kɛ. A ko cɛsiri tɛ. A ko ale ka kodɔn de ye nin lase ale ma. N'ale tun ma kɛ tan bilahi, a kun tɛ ɲɛnabɔ fiyewu. Setigi Ala ko ni ne ma don a la bilahi, a fana tɛ kɛ fiyewu. Ne badenw. O la. Gɛlɛya tun ma na dɛ. E miiri bi seri min kɛ Ala ma dɛ. Ala b'a fɛ ka min f'i ye. Ni nɔgɔya fɛnɛ nana. O hakili kelen ka to i bolo. I ka baara kɛ n'a ye. Maaniya kɔnɔ. E hakili bɛ Ala la cogo min na. Ni maabaya sɔrɔla. I jigi da Ala kan o cogo la, k'i hakili tɛ Ala kan o cogo la. Fantanya kɔnɔ. I miiri bɛ taa Ala la cogo min na. Ni sɔrɔ nana dɛ. A bila i hakili kan ko dɔw tun bɛ fantanamaw, dɔw b'o cogo la o. Tuma min na i bɛ kelenna kuma kɛ kɔni. Wari dɛsɛ fɛ. Tuma min na i bɛ kelenna kuma kɛ. Balo dɛsɛ fɛ. A bila i hakili kan. E ka sɔrɔ batigiya in waati dɛ. Dɔw b'o domaine fɛnɛ kɔnɔ. I kan ka hinɛ ka sin olu ma. Sabula ne Ala hinɛ ne la sisan. K'i fosi ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ. A ko min filɛ dɛ. A ko n'an m'o dɔn. O kuma fila foyi adamaden na dɛ. A ko fitina don dɛ. A ko ne Ala b'o kɛ. Ka aw lajarabi de. N bɛ nɔgɔya k'i ye. K'i lajarabi. Ka gɛlɛya tu i kan. F'i yɛrɛ b'a fɔ ko n ta tiɲɛna. Bilahi i ta ma tiɲɛ koyi. A ko jigitigɛ ko. O jigimisɛnya ko. A ko ne Ala b'o kɛ. N ka jɔn na. K'a lajarabi. Ni jigimisɛnya ko in sɔrɔ. Est-ce que Ala bɛna to i bolo wa? Ne baden. Ni cɛsaya nana. Cɛ bɛ sa tuma min na. E ni Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ. Nka cɛ salen kɔfɛ. Aa dakɛla kamelenbaw ka da i kɔni i tɛna kɛ ten. Ne baden. E muso sara. E ko i cɛ muso wɛrɛ furu. Tuma bɛɛ lajɛlen na. I ka voiture kɔnɔ. Ala ye voiture min garisɛgɛ d'i ma. I ka étage kɔnɔ. Ala ye étage min garisɛgɛ d'i ma. Walima i ka moto kan. Ala ye moto min garisɛgɛ d'i ma. Walima ka dɛndɛn ni sen ye. I bolo b'i poche kɔnɔ. Ka na i ka so. K'i tɛ muso wɛrɛ furu bilen. I bɛ ka walitaw jɛnɛya. K'i tɛ muso wɛrɛ furu tugun. I bɛ ka walidenw jɛnɛya. Ne baden. I tɛ siran Ala ɲɛ. Ala taala bi k'i lajarabi de. Gɛlɛya min kɛr'i la. Jigitigɛ ko min kɛr'i la. Ko n'i bɛna to ne Ala kɔ wa? Walima hɛrɛba min dir'i ma. Ko n'i bɛna ne Ala dɔn n'a ye wa? Adamaden hakili kan ka se nin bɛɛ ma. Ne badenw. Nka Ala taala y'an jaabi dɛ. A ko walakina. A ko nka sa. Aksarahum. Maa sɔn caman bɛ yen. La ya'lamuna. U t'a dɔn o. O tɛ ne Ala dɔn. U t'a dɔn wa u tɛ ne Ala dɔn. Gɛlɛya tuma na u tun bɛ ka ne Ala ko fɔ. U dala nɛ na. Gɛlɛya tuma na u dusukun ɲɛ tun bɛ ne Ala la o waati la. Gɛlɛya tuma na u tun bɛ seli o waati la. Nka kabini gɛlɛya banna dɔrɔn bilahi u ye ne Ala bila. Kabi hɛrɛ nana dɔrɔn u y'u kɔ don ne Ala bolo. A bɛ fɔ o tigilamɔgɔw ma k'u ka silamɛya ma dafa. O la ne badenw, hɛrɛ b'i sɔrɔ cogo min na, Ala ka jɔn ɲuman o, Ala jɔn ɲuman o, silamɛcɛ walima silamɛmuso, mumini cɛ walima a musoma, gɛlɛya b'i sɔrɔ cogo min na, to cogo la, Ala ko la, hɛrɛ bɛna don e ka cogo min na, i jija i hakili ka to cogo la, Ala ko la. Ne badenw, a bɛ nin cogo de la dɛ. A bɛɛ lajɛlen bɛ k'an yɛrɛ ye. Yarabi Ala ka faamuya cogo ɲuman di an ma. Ala k'an bɛɛ lajɛlen dusukun nɔrɔ ka taa Ala n'a ka kira ta la. O tɛmɛnen kɔfɛ ne badenw, setigi Alahu taala ko cogo di? A b'a fɛ ka mun f'an ye? Suratu Yasin. An bɛ Yasin min kalan sangabondaw la, an bɛ Yasin min kalan sarakati bɔyɔrɔw la, an bɛ Yasin min kalan sabagatɔ kɛrɛfɛ. Maa minnu b'o dɔn, n'i ka maa bi sa, e yɛrɛ b'a dɔn a bɛ niminɛ sigara kɔnɔ tuma min na, kuranɛ sura min bɛnna o la, o ye suratu Yasin de ye. I bɛ kuranɛ Yasin, i bɛ n'i sigi a kɛrɛfɛ, i bɛ ka kalimatu shahada fɔ tuma kelen kelen, i bɛ ka Yasin kalan ye. O Yasin kalali taabaa ye dɛ, yanni ni ka bɔ o furancɛ kɔnɔna na, ko gɛlɛya ko caman bɛ ni minɛli kɔnɔna na, ko suratu Yasin kalali a tigi kɛrɛfɛ o waati, ko Alahu taala bɛ hinɛ mɛlɛkɛw bila ka na. Ko minɔgɔ gɛlɛya tuma na, o ji bi bɔ alijinɛ kɔnɔ mɛlɛkɛw bolo ka na di sabagatɔ ma suratu Yasin kalan tuma na a kɛrɛfɛ. Ko n'a y'o ji min, an ka dɔnnibaaba dɔw ko ten, ko tile 40 o kɔfɛ ko minɔgɔ t'a minɛ. Bilahi. Ne badenw, kalan ka ɲi o. Wa kodɔn ka ɲi dɛ. E ma kalan, i ma kuranɛ kalan, a kɛra sugu sugu ye, a kɛra madarasa ye o, a kɛra dugumakalan ye o, e ma kalan fiyewu. Alahu taala ye sɔn furumuso la, ka tila k'e sɔn den na, o denw b'e bolo so kɔnɔ yen nɔ, baneni na, faneni na, i sɔsɔli la, i tɔɔrɔli la, su fara tile kan. Bilahi, e ma sokɔnɔ donbaga b'o la fiyewu. E ma jɛn o den dɔ kɔ k'o di madarasa la, e ma jɛn o den dɔ kɔ k'o di dugumakalan karamɔgɔw ma, sabula e ka lahara kunmabɔli b'olu de la o. A dɔ tɛ nin y'an kɔrɔ wa? An bɛ kɛnɛ min kan nin ye, Ala ko de y'a to den ye nin hakili sɔrɔ. Ni Ala ko tɛ, bilahi, bi t'a fa ka saraka su ye wa? Ɲan tuma misigikan min filɛ dugu kɔnɔ dɛ, bilahi, ɲan tuma barayelen jɔlen b'a sen kelen kan o da la. Nka ne badenw, jɛn kɛra o kɔ o, ka n'i sigi o, ko ka kuranɛ kalan fa ye, o kɔrɔ ye k'a fɔ o, a ye Ala ko dɔ de faamuya. A b'a dɔn k'a fɔ nin bɛ fa salen nafa. O la denmansaw, a ye jɛn wolodenw kɔ, a k'o di Ala ma kabini ɲɛnamaya tuma la, a k'o kɔlɔsi. A jeli t'a banni ye dɛ. N'i y'i den don Ala ko da fɛ, a baara ka gɛlɛn ka tɛmɛ diɲɛ baara bɛɛ kan. Sabula Ala yɛrɛ tɛ Ala ko baara, sitana yɛrɛ tɛ Ala ko baara kɛ mɔgɔ fɛ fiyewu. A b'i ɲɛfɛ, a b'i kɔfɛ tumana bɛɛ lajɛlen na. A bɛ se ka don e den nin na k'a ka kuranɛkalan tiɲɛ, walima a bɛ se ka don e yɛrɛ la k'a ka kuranɛkalan tiɲɛ, walima a bɛ se ka don ba la k'a ka kuranɛkalan tiɲɛ, a bɛ se ka don balima dɔ la k'a ka kuranɛkalan tiɲɛ. Bilahi, n'u b'a nafa dɔn, u bɛɛ bɛ k'a kɔlɔsibaga ye. Ne badenw, a ko i salen bɔ sarakatu jariya, o den ɲuman de do kɛ. O den ɲuman, o de bɛ to ka saraka bɔ i ye o, o hakili b'o sɔrɔ o. Mɛ den jugu, o tɛ to baari kɔnɔ ka saraka bɔ i ye fiyewu, o tɛ to dankun na ka maaw ɲaari ka saraka bɔ i ye fiyewu, o tɛ to kogota la fiyewu ka saraka bɔ i ye fiyewu. Bilahi, a tɛ to boli kunna fiyewu k'a bɛ saraka bɔ i ye. Hali n'a y'a bɔ i ye, a t'i minɛ. Nka n'a kɔnɔ gana tuma min na, i b'a k'a minɛ k'a to bolo kunna k'i jɔ n ka n fa su sɔn, ko k'o di Ala ma. Ala ko yan tɛ. Bilahi, o la ne badenw, kuranɛ de bɛ anw kunmabɔ diɲɛ fara lahara kan. Anw ma kalan fiyewu, mɛ anw tɛ ka sɔn ka kariya an denw kɔ olu di kuranɛkalan ma. Ko n tun ye Saka di, o ma ɲa o, n tɛna Yakuba di bilen dɛ. Hali ni ye Yakuba di, o ta bɛna k'a kelen ye o. Umaru yɛrɛ lajɛ kɛ, n tɛna o di bilen o. Hali ni y'o di, o ta bɛna k'a kelen ye. E b'i denw tɛrɛmɛ nin cogo in na, wa e denmasalama, nin ye kumakan ye, i muso denw ma sa, i tɛ se ka tiɲɛ f'u ye. Ne badenw, o di Ala ma. N'i y'o di Ala ma, ni ɲɔgɔnna natɔ ka kɛ k'i dalen to i kini kɛra ka kaburu dingɛ kɔnɔ, bilahi. Saraka bɔ dan tɛ bi ye dɛ. Nka den ɲuman hakili b'a la tuma bɛɛ. Na ka nin duwawu nin ka karamɔgɔ dɔ bila ka nin duwawu nin kalan. Ka hinɛ lase n fa ma. N'i yɛrɛ kalalen don dun. I tɛna kala i fa ye wa. Na ka nin duwawu kɛ. Ka hinɛ lase n ba ma. N'i yɛrɛ kalalen don. I yɛrɛ tɛna k'i ba ye wa. Ne badenw. A ko den min bɛ kuranɛ kalan. K'a sira taama. K'o de b'a mansalamaw kuma bɔ. Lahara jɔ don na. K'o kisi k'u tanga ka bɔ jahanama ka jenini ma. Tali bɛ kɛ maa 7 fɔlɔ la. Ba b'o la. Fa b'o la. Balima suru maa damadɔ b'o la. A ko n'o kɛra dun. Kitabu dɔ bɛna f'i ye o. Ko u bɛna fɔ den in ma to lahara jɔ don na. A ko maa 70 ta i faso n'i baso la an b'olu kisi. Ka bɔ jahanama tasuma ka jenini ma. Minnu tora seli la. Ka jurumi kɛ. N'u ka seli ma se k'u lase alijinɛ ma kɔni. Bilahi. Ne badenw mun ka di k'o bɔ. Nka an b'an sigi k'u lajɛ ten. U t'an dusu suma. U tɛna kɛ alama ye. E y'i den di kuranɛ kalanni na. A ye ala dɔn. Ka ala gasi dɔn. Ka kira dɔn. Ka kira gasi dɔn. Ka ala kanu. Ka kira kanu. Bilahi. O bɛ gasi dɔn dɛ. Wa o de ye kanu fɛnɛ. O bɛ tila k'i hinɛ minɛ dɛ. N bɛ nin yɔrɔ kankari da an yɛrɛw ye. An ye denw di kalan na. An k'u kɔlɔsi. O tɛmɛnen kɔfɛ an karamɔgɔ. Ala ta'ala ko cogo di. Suratu Yasin kɔnɔ. A ko in kanat lasayata wahidata fa hum jami'u ladayna muhdaruna. A b'a fɛ ka fɛn dɔ fɔ o. N'i b'a fɛ ka nin kalan. Suratu Yasin kɔnɔ. I b'a daminɛ aya 53. Ka jigin n'a ye. Ka n'a bila aya 54. O furancɛ kɔnɔ. Setigi Ala ko. A ko adamadenw k'a dɔn ko kɛli bɛna kɛ. Pɛrɛnkan na. N'o ye pɛrɛnkan kelen ye. A ko n'o pɛrɛnkan kelen in kɛla dun. A ko jami'u ladayna muhdaruna. A ko adamaden bɛɛ lajɛlen na fara ɲɔgɔn kan. U bɛ fara ɲɔgɔn kan min? Ne Ala ɲɛkɔrɔ. Depuis an sigira. Ala bɛ ka ladili kɛ. A m'a fɔ fɔlɔ n bɛ jahanama tasuma kɛ k'aw jeni fiyewu. A m'a fɔ fɔlɔ. A b'a fɛ ka na s'o ma sisan. Ne badenw k'o fɔ an ye o. A ko cogo di? A ko ni pɛrɛnkan in bɔra. A ko adamaden bɛɛ lajɛlen na ɲɔgɔn sɔrɔ ne Ala fɛ yan. Pɛrɛnkan in. Ne badenw bɔcogo fila don. Pɛrɛnkan kelen. O bɛ kɛ diɲɛ dugukolo kan yan. N'o pɛrɛnkan in kɛra. Diɲɛ ni bɛɛ bɛ sa. Bilahi. O de la an ka maa ɲumanw tun bɛ a fɔ ko Ala k'an kisi. Ko ka tila k'an tanga. Ka bɔ diɲɛ laban ka kɛ anw ɲɛna ma. Ko Ala k'an kisi o ma. Sabula a tɛ nin sɔrɔ position min na. E t'o dɔn bilen o. A bɛɛ lajɛlen ni bɛ tigɛ. O pɛrɛnkan kelen in fɛ. Ɔ ni n'o bɛɛ tigɛra sa. Kuma daminɛ na. Maa min ko. Ko tasuma ye mɔgɔ min jeni k'o bɛ se ka wuli wa. A tigilamɔgɔ k'o tulo ma jɔ o la. Yarɔ mɔgɔ tɛ kɛnɛ in kan yan dɛ. Parce que silamɛ ɲuman yɛrɛ t'o miiri o. Mɔgɔ minnu ko. Ko minnu tora ji kɔnɔ. K'olu bɛ wuli cogo di. Mɔgɔ minnu ko. Ko minnu donna kaburu kɔnɔ. K'olu bɛ kunun cogo di. Sabula dugumakolo ye farikolo dun k'a ban. Ka kolo dun k'a ban pewu. K'o tigilamɔgɔw bɛ wuli cogo di. Ala ko. N ye pɛrɛnkan kelen min kɛ ka diɲɛ lataga. O pɛrɛnkan kelen ɲɔgɔn fɛnɛ. Ni n y'o pɛrɛnkan kelen kɛ saya bɛɛ ni bɛɛ salen kɔfɛ. O pɛrɛnkan kelen de bɛna ni bɛɛ kunu ka bɔ a bilayɔrɔ la. Bilahi. Ala dɔrɔn de bɛ ko dɔn koyi. A ko n'o pɛrɛnkan in kɛra. Bɛɛ salen kɔfɛ. A ko adamadenw na ɲɔgɔn sɔrɔ Ala fɛ yan. Faliyamu. A ko ye don ye. La tuzlamu nafsu shay'an wa la tujzauna illa ma kuntum ta'lamun. A ko n'o kɛra. O don na dun. Adamaden bɛɛ jɔlen. K'i ɲɛ turu ɲɔgɔn na. Kuranɛ dɔ bɛna ɲɛfɔ o. N'an sera ka s'a ma kɔni. Nin yɔrɔ in na. Adamaden bɛɛ jɔlen k'i ɲɛ turu ɲɔgɔn na. Bilahi. Ba b'a dogo den ye koyi. Cɛ b'a dogo. A furumuso ɲɛ. Furumuso b'a dogo. A cɛ ɲɛ. I ni min tun bɛ jɛ k'a ɲɛ. N'i y'o natɔ ye. I b'i dogo a ɲɛ. I ni min tun bɛ jɛ. K'a tiɲɛ. N'i y'o natɔ ye. E b'i dogo ɲɛ. O y'a sɔrɔ. Setigi Alahu taala ye bɛɛ fara ɲɔgɔn kan kɛnɛ kelen kan k'anw jɔ. Ala ko cogo dɔw la. A ko faralen filɛ ɲɔgɔn kan. Bi don in na. Ne Alahu taala. Ne tɛ ni si tɔɲɔ yan. Kumaba la. N tɛ ni si tɔɲɔ yan. Dɔgɔmanin na. A ko ne Ala tɛna sara kɛ foyi la. Ila ma kuntum ko fɔ n'a y'a sɔrɔ aw yɛrɛ ye min kɛ. A ko ne Alahu taala de bɛn'o sara aw ye. Ne badenw, a ko aw bɛ ka min kɛ, a yɛrɛ de b'o fɔ. A ye min fɔ, a yɛrɛ de b'o kɛ. Ne badenw, o kɛnɛ in kan, an bɛna aya kelen fɔ, aya kelen in kalasa ka kuma ɲɔngiri yen nɔ, komi nɛnɛko de don. O tɛmɛnen kɔ, Ala ko o kɛnɛ in kan, a ko cogo di? Suratu Abasa, ka bɔ suratu Abasa a aya 33 ka na bila aya 37 ma. Ala taala ko cogo di? A ko yawma yafir, a ko don in na, almaru min akihi wa ummihi wa abihi wa saybatihi wa banihi likulli amrin minhum yawma idhin sha'nu yughnihi. A ko nin don in na, a ko bolili na kɛ, ka duguduguni kɛ ɲɔgɔn na. A ko sigiɲɔgɔn o lahara dɔw kɛnɛ kan, n'o y'a sigiɲɔgɔnkɛ jɔlen ye walima k'a sigiɲɔgɔnmuso jɔlen ye, a b'a dogoda ɲini o la, a t'a fɛ k'o ye, sabula sigi kɔnɔ dɔw tɛmɛn'u cɛ o to ɲɛnamaya kɔnɔ. Ale bɛ siran a sigiɲɔgɔnkɛ in kana na kɛlen kɔrɔ dɔ fɔ, doni min b'ale kun o kana na dɔ fara o kan. A ko don na, a ko den bɛ boli k'a tugu a ba ɲɛ, ba fana bɛ boli k'a tugu a den ɲɛ, sabula ne ba filɛ nin ye, n'a nana sisan doni min b'ale kun o kana na dɔ fara ne ta kan, sabula ne den filɛ nin ye, n'a nana sisan o kana na dɔ fara ne ta kan. A ko don na, jɛɲɔgɔn na boli k'i dogo a jɛɲɔgɔn ye, ko sabula k'an to dugumakolo kan, an jɔra k'a cɛ yan fɛ, ni karisa nana sisan doni min b'o kun o bɛna dɔ fara ne ta kan. A ko nin koɲɛw bɛɛ lajɛlen dɛ, o bɛ kɛ waati min na, aa setigi Ala b'o dɔn koyi. A ko o don na, a ko dengeniya na kɛ adamaden ni jinɛ fɛ, o kɔrɔ ye k'a fɔ bɛɛ bi da la, k'a fɔ saga kunu bi kɛ dɛ, wa a kɛra dɛ, min fɔra a kɔnɔ o tɛ nin ye wa. Ne badenw, yanni nin don cɛ dɛ, ka sɛbɛn juguman na, e kanubaga don, walima i ba don, walima i den don, walima e fa don, walima e cɛ don, walima e muso don, e min ye Ala dɔn, kana tugu a nɔfɛ juguman in na dɛ. A ko nin don na, bɛɛ bɛ boli k'i dogo ɲɔgɔn ye. Ne badenw, o la yann'o don cɛ, an b'a fɔ Ala k'an kana, Ala k'an tanga ka bɔ juguman ma, Ala k'an bila sira kan min bɛ k'an ma hɛrɛ ye, Ala k'an bɔ sira kan min b'an tɔɔrɔ diɲɛ ni lahara. O la ne badenw, kuma cɛya tɛ, kuma dɔgɔya tɛ, baro a n'a waati don, komi nɛnɛna baro don, an b'a fɛ n'a bɛnna kotigiw ma ka kuma ɲɔngiri nin yɔrɔ in na. An b'an sigiɲɔgɔn fo k'u barikada. Saya in kɛra don min, sigiɲɔgɔn denw, yanni k'a fɔ sɛzi lotaw sera yan, bɛɛ lajɛlen n'i ka sɛzi nana, hali sɛzi kuru kelen a kun tɛ dusi kɔnɔ yan, o ye sigiɲɔgɔnya diya ye. Sogo dogolen kɔfɛ, sigiɲɔgɔn cɛw, a musow, anw de tun bɛ fara ɲɔgɔn kan ka na sigi yan an balimakɛ muso fɛ ka baro k'a fɛ fo a sunɔgɔ waati ka se, fo ka taa tile 7 dafa. An tun bɛ n'o kɛ yan nɔ don o don. O kɛkun ye mun ye? K'a jigi sigi, k'a jira a la ko bɛɛ bɛ sa, a ka limaniya, k'a jira denw la ko bɛɛ bɛ sa, u ka limaniya, k'a jira balimaw la ko bɛɛ bɛ sa, u ka limaniya, k'a jira an yɛrɛ sigiɲɔgɔnw na k'an bɛɛ bɛna sa, an bɛɛ ka limaniya. Fɛn jumɛn de tora sa? O y'an ka to ka dugawu k'a ye, ka saraka bɔ a ye. An bɛ dugawu kɛ nin sigi in, kuranɛ aya kelen kelen minnu fɔra a la, Ala k'a bɛɛ kɛ hinɛ ye k'a lase jara ma. Maa minnu kɛra sababu ye ka nin ko in dilan, Ala ka cijɛ ni kɛnɛya di an n'u ma, Ala ka labanko ɲuman d'an n'u ma, Ala ka garisɛgɛ ɲuman d'an n'u ma. Nin kɛbaga ɲuman, an bɛɛ taalen kɔfɛ, Ala k'o nɔgɔya an bɛɛ ye, Ala k'o nɔgɔya an bɛɛ ye, Ala ka sijan di, Ala ka kɛnɛya di. A taara ka muso min to, Ala ka limaniya d'an n'a ma, a balimaw, Ala ka limaniya d'an n'u ma, a denw, Ala ka limaniya d'an n'u ma, Ala ka jigi d'u ma min m'u laɲinɛ kɔ, Ala ka tabaga ɲuman d'u ma min m'u laɲinɛ kɔ. An bɛ Muhamadi, an b'a kalifa an ka karamɔgɔbaw la Mali yɔrɔ o yɔrɔ, Musafu Jara den Muhamadi, an b'a kalifa an ka karamɔgɔbaw la, an ka seko n'o ye Usumani Madani Hayidara ye, an bɛ Muhamadi kalifa a ma, a k'a janto a la. Muhamadi dɔgɔnin fitininw, u b'a kɔ yan dɛ, jigi si t'u la. Ni Mohamɛdi tɛ. An bɛ tila tun. K'a kalifa. An ka seko ma. Sɔla Baya Hayidara. N'u fɛn o fɛn ni kumakan in sɔrɔ. U k'u janto Mohamɛdi la. Ne min filɛ kuma na nin se wɛrɛ si tɛ ye kuma in kɔ. U ka Mohamɛdu. U ka gɛrɛ u yɛrɛ la. Fa fatura k'a to sira min kan nin. U k'a dɛmɛ o la. U k'u janto a la. A ba bɛ yan nɔ. Ne badenw. Mɔgɔ salen kɔ bi. Tabaga ɲuman i kɔ la. O sɔrɔ man di dɛ. Den min b'a hakili to i kɔ la. O den ni se t'o ye dun. I b'o kalifa setigiw ma. Sɔla Baya Hayidara an ka sekoba. I janto Mohamɛdi la. I k'a kanu. I k'a dɛmɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ. An ka seko. Ani fariku. An b'a fɔ a ye. A k'i janto Mohamɛdi la. Mohamɛdi ye denmisɛnnin fitinin de ye. Ala ma furu kɛ fɔlɔ. A fa Musafu tɛ yen bi. Dɔw fa taara o cogo la. Dɔw ta bɛna taa o cogo la. A n'olu minnu bɛ ɲɔgɔn ye bi. Ka sigi ka barow kɛ. An b'a ɲini u fɛ. K'a kalifa u ma. U k'u janto a la. A dɔgɔnin fitininw bɛ yan. A baw bɛ yan. O tɛmɛnen kɔfɛ. Banjugu Dumuya. An ka sekoba don. Nka o ye ne mɔdenni ye. Sabula ne ye Jakite ye. An b'a fɔ an ka Dumuyakɛ ye. An ka seko Banjugu Dumuya. A k'i janto Mohamɛdi la. A dɔgɔnin fitininw bɛ yan. Wa a baw bɛ yan dɛ. Dɛmɛbaga t'u la. Ni Ala n'a ka kira tɛ. Mohamɛdi n'a balimakɛ. Olu de bɛ keleya yan. N'o ye Buwa Samakɛ ye. Olu ka se. O kuntaala ma janya fɔlɔ. U ka sɔrɔ ma bonya fɔlɔ. O la an b'a fɔ karamɔgɔba ninnu ye. U k'u janto u la. Seko Bilali Jalo. I janto Mohamɛdi la. An bɛna an ka sekoba fo. Saya don min tun bɛ yan. A ma ɲinɛ a kɔ dɛ. Sekoba filaw tun bɛ yan. Walima a ka ca o ye. An ma ɲinɛ si kɔ. Seko Amadu. Ka bɔ Banikɔ. Baharu ni Baharu. N ye Mohamɛdi kalifa i la. A b'i bolo kɔrɔ la dɛ. Mɛ bilahi. Seko. I ye ŋaniya yira saya don na yan. Bilahi a kɛra koyi. Hadisa dɔ b'a fɔ. Ko ɲuman kɛli kɛnɛ kan. Ko a man ɲi. Hadisa dɔ b'a fɔ. Ko ɲuman kɛli kɛnɛ kan. K'a ka ɲi. Anw ka seko tɛ foyi kɛ gansan. Sabula n'i ye ɲuman kɛ kɛnɛ kan. A kɛli nege bɛ dɔ la. A ma kari. A bɛ se ka kari ka dɔ kɛ. Belebelew bɛ ɲuman kɛ kɛnɛ kan o kosɔn. An ka limami Darisa ma kuma caman. Hali bi. I janto Mohamɛdi la. A ma ban o. A daminɛna sisan de. I k'i janto a la. I bɛ dɛmɛ min k'a ye. Ka dɔ fara o kan. I bɛ hakili sigi kan min fɔ a ye. Ka dɔ fara o kan. A kanu min b'i la. I ka dɔ fara o kan. Seko Amadu ka bɔ Banikɔ. Seko min fana tun bɛ yan. An ka foli b'a ye. N'o ye filani ye. An ka foli b'u ye. U k'u janto Mohamɛdi la. An y'a dɔn a don. N ko jɛɲɔgɔn bɛ Mohamɛdi la. Nin t'a fa jɛɲɔgɔn ye o. Nin ye Mohamɛdi jɛɲɔgɔn ye. A n'a ka denmisɛnninya. An bɛ Mohamɛdi kalifa u la. Mohamɛdi terikɛ. An b'a fɔ a balimakɛ. Kamara. K'a daminɛ bana ma. Ka na se saya ma. Ka na se sarakabɔ ma. Mohamɛdi na o na. Aa n'a ni Kamara ma na ɲɔgɔn fɛ. I b'a sɔrɔ a taar'u yɛrɛ ka ci dɔ la. K'a ni balimaya. Ko Ala ka si jan di an ma. Ala k'an n'u bɛɛ dɛmɛ. Mali karamɔgɔw. N da sera min tɔgɔ ma. N da ma se min tɔgɔ ma. Kuma filɛ nin ye. Wa bɛɛ bonya bɛ kuma la. An b'a fɛ ka kuma ɲɔngiri nin yɔrɔ in na. O la an sigikun ye min ye. O tun ye ka na dakuruɲɛ fila fɔ. Musafu Jara ka du kɔnɔ. Ala ka hinɛ a la. Ala ka yafa a ma. Ala ka taari d'a ma. Ala ka limana d'a ma. Denw Ala k'u balo. Ala ka si jan d'u ma. Ala ka kɛnɛya d'u ma. Ala ka labanko ɲuman di. Muso Ala ka limana d'a ma. Ala ka limana d'a ma. Ala ka jigi d'a ma. Min b'a ɲina k'a hakili sigi. N'a fɔra k'a ɲina a tɛ ɲina nin kɔ o. Nka Ala ka jigi d'a ma. Min b'a hakili sigi. Yarabi Ala k'o latigɛ. O kɛra den ye Ala k'o latigɛ. O kɛra maa wɛrɛ Ala k'o latigɛ. Ala k'o kɛ n'a ka se ye. Mohamɛdi Mustafa. A taara o. Nka a ma ban. A ma ban dɛ. I bɛ min na. Dɔ fara o kan. I tun bɛ min na a ɲɛnama. A salen kɔ. Dɔ fara o kan. Sabula don dɔ la. Cɛ dɔ taara ka taa kira ɲininka ale salatu wa salam. A ko ni mɔgɔ mansa sara. A ko i kan ka mun k'a ye. N'i ye mun kɛ o b'a degun n'i ye mun kɛ o b'a nisɔndiya a ko i fa ni silamɛ tun don silamɛya kɛ a ye i ka dugawu k'a ye o b'a nisɔndiya jugu minnu tun bɛ yen n'o tun man d'a ye kana olu kɛ a tun bɛ ɲuman minnu kɛ tɛmɛ o sira fɛ o la Mohamɛdi a ma ban i jija i ka tɛmɛ i ka silamɛya fɛ ala ka n'aw bɛɛ dɛmɛ maa o maa bɔra i ka so ka n'i sigi nɛnɛ in na ka nin waati in sɔrɔ an bɛ foli kɛ bɛɛ ye ala ka n'aw bɛɛ dɛmɛ ala ka si jan d'an bɛɛ ma maa o maa bɔra dugu wɛrɛ ka n'i sigi k'i ka dugu bila ko balimaya ka n'i sigi ka makɔnɔni kɛ fo ka se bi la an bɛ ala deli ala k'an n'u dɛmɛ ala k'an n'u sɔn si ala k'an n'u sɔn kɛnɛya.